aramadeni o ye masa rahmani ne tay kunu anyale masa rahmani dili kaka bira na wala sa ambise kana kunafoni ninka odi au machuga amina otumala aye bira nini aula kaula donia ka fo ko biye Juin kalo kile muga ani nani samba flani muga ani kile au munba anga kunafoni nika amakono sanga naka wakati anga bololo kanala malikona yankata se maliko kanama ambe au befu ya fo au sigiyorola ni aka kunafoni ale watisili malikunafoni.net ale jabaranika ayo bismillah. Ministre nyama ni oye docteur Chokal Kokala maiga emini ale sigira fangala kabini Juin kalo kile wolonvla temene samba flani muga anikele asigi wakati ni stanche sa akoni ministre munuye akon kenan sa ministre nyama munuye akon fangaina awula ninga taga ulu segere kunu Juin kalo kile muga ani saba samba flani muga anikele docteur Chokal Kokala maiga atara ninga tinyeda anga ministre nyama korodo kwa noye docteur Bubu Sise ere ayaka kuma konnala aya ira ka fo ko maliendun kan ka faranyonka wala sa ka sega jamana ninka ale sigi sengelen ka tiliala docteur Bubu Sise aka kuma la tuni fana aya fo ko ale ka lanyini femi o de ka jamana ninga sega basigi ka olana o konnala ani aka lanyini nye femi o de be ani kelinya o be sega sabati anga amaliba o konnala. Anga ministre mbeno ni alinya shinimbe kalanko konyo mani oye madame Sidibe Dede Ousmani ale kwani wulila kunu Juin kalo kile muga ani saba nengata inyeda bako jikoroni kalanso o konnaka afora nyara wakati mina ka fo koni kalanso ko sanji bami nana dogo kun konne na kon kera sawe ninga chenindo kalanso in kwani o ma orila ministre anaka ma wulila ninga tunya da ni yoro ko folinka ukelenga cheni no wesa akoni ile dutani kalanso mawi fo ko teliala ko yoro ulubna labe wala sa demsion usegu ka kalanke lafia la chugamina samba flani muga anikele hiju koni otena ke nyina ka sabuya ke saujon ka nyama uluye kunafoni ninka o blaka naka fo mamun be no ni ulube saujon ka jamana o konnala hiju koni yamaralembe ulude nyina san konnala no samba flani muga anikele ni kuma yin koni fora anga ministry fesa mi ni alenya shinebe anga dine konyoma no Mahamadu Kone aka kuma la sa yin la se tenenjan temene Juin kalo kleta aninani samba flani mwa ani kele aya fo kuna fundila unyama ma chama fana tumbi a konnala akuma era fora yoro minasa ode hijide undaga yoro ere no yuka subai na be fuma ko maison du haji alebe amdale ka ulu feno ni konnala sa chaka yoro mimbe no ni ale nyashinembe hijide uluka duguta ko konyoma ni kuma indara ulu fana kuloka anga ministry aleka kuma o konnala sa mi ko de saujenka ule kuna foni nika o blaka na kafo samba flani muga ani kelin konna la sa saujen ka uga jamana konna ne mambe ikon sembe ye hiji kola mamunu be no ni ulu ye malendo ka hiji ke ulu shibe tujo santa ani shigin fokata se sambi woro ani durula ningonu kuna foni ngelera kosobe mamunu be no ni ulu ka baranya shinebe ka mauta ninga tanu ye hiji kerola ka sabu yake abena ke musaka ko geleya bay ulu koni ma amitasa ni wakati na sima ale koni songo yele na kosobe dogo kun konna la sanka ulu feno ayira la ka foko sima borokele o kon tumbe firi sefa wari wakele orila ngani wakati na abeka firi sefa wari wakele ani drome kemerila firi kala ulu ya ira ka foko ni ay ko do farala sima ale songo ka kunye sima sorobalia oye mamunu fana be no ni ulu be sima ninka osa ulu kon fana yuka dusuma kasa nika wira Moptika ufeno ambalima kiretiana ka maduru munu ni ulu koni minena sege ka ulu feno sege alebe mopti o maralasa u koni manani u blala kunu kleganfela ola ni kuma infora église catholique ma ulu fe nga cure Léon Dunyo ale koni ni wakati na halsa alebe ajasoba ulu bulu ayela ka fo koni ay koni manani nu yere blala u jasoba u fesa ko u mbe bulma fem konnala bulma fem koni o de chena ni uye o de la weni
ni manani nu ninka ulu bla anga jamana furancɛ ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ kunu suro segekaw feno an balima chrétienakaw u kɔni ye siɲɛna ninka o kɛ walasa ka se ka ni manani munu ni ulu blala ka se ka o nisɔndiya ninka o kɛ u ka église o kɔnɔna la ka ladɔniya ka fɔ ko ni maa duuru nunu kɔni tun jasura tɛnɛn tɛmɛnen de la min ni u tun bɛ ka taga u jɛɲɔgɔn kɛ n'o ye l'abbé Oscar Tira ale bɛ sankaw feno sa ale ka jananja o de tuna. Ambita ko kan kibaru la ambita Côte d'Ivoire ka ulu feno uka wasablo nyama koro ni oye Guillaume Sure ayira la ka fo uka kiri nyama bomba fesa ka fo ko ale koni nyagira bada kaso ani je ɲɔgɔn 10 ani 9 ulu de koni ka kiri o kɛra ɲɔgɔn fɛ u kɔni tun ɲangine no ka yira ka fo ko u ye yuru ta ni nga jamana ka o sɛgɛrɛ ani ka tila tuguni ka fɛn fɔ jamana o la walasa jamana ale bɛ se ka yubu yaba cogoya mina. Afghanistan ni wakati na Taliban ka ulu kɔni kelen no ka san sɔrɔ kosɛbɛ Afghanistan ka u ka dugukolo sanfɛla o la u kelen no ka u ka yɔrɔ ni ka u kɔni kɛ u ta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Tajiskan ale bɛ u ka jamana o kɔrɔnya fan fɛ ni wakati na sa u kɔni kelen no ka se sɔrɔ u ka jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka jamana kɔrɔn fan fɛ Gunduzkaw fana fɛ yen no u kelen no ka ni yɔrɔ nunu ni ka u kɔni tigiya o ta. Malikunafoni jabarani najɛbaw aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni ga da aw kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini tuguni inshallah kunnafoni kura ulu kɛnɛ kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.